nunu bena kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bena tɛntɛn k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ni ye VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw o kɛnɛ sigilen ye nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na. Wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. Bi ye ntɛnɛn janvier kalo tile 8 san 2024. Mariam Traoré aw ni ale bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛna Mali kura kunkun a n'a ɲɛɲɛ tɛntɛn k'a lase aw ma ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Aw ka kunnafoniw filɛ. Mali jamana kɔnɔ faso jama tɔn min bɛ wele ko M5 RFP olu ye laseli kɛ bataki dɔ kɔnɔ min senfɛ u ye laɲini kɛ k'a fɔ ko bɛnkan min bolo nɔbilala Mali ni jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔw cɛ ni o bɛ wele ko accord d'Alger ko ka o bɛnkan bɔ a ma. O waati kelen na a yirala k'a fɔ duniya kɛlɛyatɔnba Nations Unies u ka kɛlɛbolo hakilina bolo minnu sigilen don n'a bɛ wele ko comité de sécurité olu bɛ laɲini sugu bɛɛ lajɛlen na bɛnkan in a bɛ se ka lawaleya cogo min na Mali jamana kɔnɔ. Mariam Kuyate VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase. Janvier kalo tile 6 min tɛmɛlen filɛ diɲɛ seleke naani tɔnba borofara min ɲɛsilen don lakana koɲɛw ma a ye wele bila maa minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na n'o ye accord d'Alger ye k'u ka sigi ka fɔ sira ta kokura ni ka a sɛbɛn kɔnɔ kofɔlenw yɛrɛ lawaleya yaasa bɛn ani basigi min ɲininen don malidenw fɛ u ka se ka sabati nga o hakilina ma kɛ comité stratégique M5 RFP olu kɔni fɛla ye Mamari Binton Kulibali ale ye M5 RFP jɛkulu sifinakaw olu ka ko ɲɛnabɔbaga ye. Muna M5 ko an t'a la ko k'a accord ni ko k'a bɔ yen pewu o tɛ dɔwɛrɛ ye ka da kan an janɲɛbagatɔma si ɲɛ kelen ani minnu yɛrɛ don n'o ye olu ye jamana janfa hali olu yɛrɛ danɔ kisɛ kelen t'a la a dilanna Faransi de fɛ ka na d'olu ma ko ka na n'a ye k'an ka jɛ ka nin kɛ ka sɔrɔ an janfalen kun don fila sabanan mun ye kabiri accord ni yɛrɛ kɛra an ni banbagaciw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ka don a san 7 san 8 na bi fo 9 fosi t'a la min sera ka lawaleya a lawaleya cogo la maramafɛn minnu binna an kan olu fɛ donc o ye bɛɛ b'a yira k'a fɔ fɛn min don galon don a tɛ se ka lawaleya an ka jamana kɔnɔ alhamdulilayi ala yɛrɛ de nana an sutura k'an dɛmɛ kan porokoto ka bɔ nin diɲɛ janfa juguba in na ni diɲɛ bɛɛ kun jɛlen bɛ k'an janfa min na ala y'an dɛmɛ an ye se sɔrɔ bi an ka fintigilakaw hakili la ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'o fɔ ka kɔrɔ jamanakuntigi n'o y'an ka ɲɛmɔgɔ ba Asimu Goyita a ko malidenw bɛna kuma malidenw damaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan a banna. O siratigɛ la Alpha Sissoko ale ye politiki koɲɛw dɔɔnikɛla ye a b'a ka yetaw fɔ an ye. Mais M5 RFP tɛ kuma Mali tɔgɔ la o. Accord international de do farancɛla fanga ɲɛmɔgɔw kɔni tile kelen m'a fɔ maa si ye ko accord d'Alger ka bin. Mais jamana y'i kan de di accord d'Alger na. Accord min do fana bɛɛ y'a dɔn bɛɛ y'a faamu k'a fɔ a lawaleyali ka gɛlɛn. Mais cadre dɔ de don min kɔnɔna tun bɛ na ni confiance ye partiw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛlɛ marifaw bila ka kɛlɛ bila ka se ka kuma ka fɛn baara lawaleya faamuyali ni bɛn bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogo min. Bon o cadre bɛ se ka to a nɔ la o gouvernement ma d'a la gouvernement bɛna fɔ k'a b'o dénoncer. An ka dɔn k'a fɔ accord d'Alger ale ye bɛnkan sɛbɛn ye boronɔ bilala min na kabini juin kalo san 2015 Mali ani kulu marifatigiw fɛ n'o ye coordination des mouvements de l'Azawadi ye yaasa ka Mali kɛlɛ ban pewu bɛn ani basigi o ka sabati nka k'a ta o don ma kana bila bi la gɛlɛyaba de bɛ a bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ ko lawaleyali la. Ni waati in kɔni na sigikafɔ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye dialogue intermalien ye min yɛrɛ laɲinina jamanakuntigi fɛ o baaraw daminɛna nka ɲininkali min bɛ ka kɛ maa caman fɛ o de ye yala Mali bɛna a sen bɔ accord d'Alger la k'a to maliden damaw ka sigikafɔ ma wa n'o ye dialogue intermalien ye o ɲininkali kɔni tɔ min bɛ yen nɔ Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.
Ni tun y'a kunɲɔgɔn fila ye fɔɲɔgɔn kɔ o tun donna Mali ani Aligérie jamana cɛ min kɛra sababu ye ka u cɛ teriya siraw tun yɔgɔyɔgɔ ni u bɛɛ lajɛlen tun ye u ka lasigidenw wele. Nka sibiridenw kunnafoniw y'a yira k'a fɔ Aligérie jamana ka lasigiden seginna ka na Mali jamana kɔnɔ fɔ kan bɛɛ ko o sɔrɔla jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Kayatu Traoré VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Washington ale b'o kunnafoniw lase. Mali ka lasigiden Alger min fana tun welela ka segin Bamakɔ. Mali ɲɛmaw fɛ kɔ segin jaabiliw la be halisa Bamakɔ nka be labɛnna lɛri nata ninnu na ka segin a kɔ ka taa Alger Mali faama dɔw ka seria laseliw la AFP kunnafoni siraw ye. Lasigiden ninnu tun welela u ka fangaw fɛ kabini décembre kalo tile 22 waati la san 2023 tile 2 dɔrɔn Algérie ka lasigiden ka convocation kɔfɛ Bamakɔ Mali kɔkan ko kutigi fɛ ka sabu kɛ waleyaw ye min be a yira k'a fɔ ko Algérie jamana ye dankari kɛ teriya siraw la jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la ani fɛnɛ ka dankari Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya siraw la. Ka fara ninnu kan Mali ye jalakili da Algérie jamana kan ne tɔnsigi kɛnɛsigi ye ne Mali budamɛ ba manci kulu dɔw ye k'a sɔrɔ a ma fɛn fɔ Mali fanga mɔgɔw ɲɛna. Ni waleya ninnu kɛra waati la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Algérie jamanakuntigi Abdelmadjid Tebboune ye Mali diina ɲɛmɔgɔ Imam Mamadou Dicko bisimila min kɛra maa ye n'a a ka hakilinaw dugu ka kɛɲɛ ni Mali camancɛ furancɛ fangaw ka fangaw kɛcogoyaw ye kabini san 2020 waati la. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Bayangara mara la. Kɛlɛ ɲɛbolila minnu sigilen don Bayangara dugu kɔnɔ o muso kulu caman de bɛ minnu ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ baɲumankɛtɔn dɔw yɔrɔ walasa ka se k'u dɛmɛ u ka yiriwaliw ani u ka musakaw olu taabolo la. O fɛn dɔw dili kɛra sababu ye ka fɛn min ye nakɔ kɔnɔ fɛn sɛnɛla minɛnw ye k'olu lase musojɛkulu dɔw ma walasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na. VOA ka kunnafoni dila min bɛ Koro Tijani Wedrago ale wulila ka se u ma a ye kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn. Sisan ninnu bɛ yaala kɛ dugu kɔnɔ ka deli kɛ ne ko ninnu ka bila an ka na foro kɔnɔ an bɛ na baara kɛ. I n'a fɔ Hawa Sagara b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na ninnu kɔni ye muso kuma dogolenw ye minnu kɔni y'a kanu ka bɔ bɔlɔnw fɛ deliw la ni k'u wasa don baaraw la. An filɛ nin ye Bayangara kin fɔlɔ la ni musolaka ninnu kɔni nisɔndiyalen don baw baɲumankɛtɔn dɔw kɔni y'a kanu ni ka u dɛmɛ u ka jaba sɛnɛ hukumu kɔnɔna na. Anta Jigiba ale kɔni nisɔndiyalen b'an kunbɛn a ka jabaforo kɔnɔ. Ni minɛ ninnu diyara an ye kosɛbɛ an bɛ ONG ASDS fo a ka dɛmɛ la. Bajangara marabolo kɔnɔna na ni sɔmiya baaraw kɔni banna sɔrɔ nasiraw fɛ jabasɛnɛ de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Kajatu Sagara ale bɔra duuru ka n'i sigi Bajangara a ka fɔla k'a to yen nɔ basigi kun bɛ yen waati min na a ka baara kun bɛnnen don jabasɛnɛ de ma wa a kun b'a dayirimɛ sɔrɔ kosɛbɛ. Tiɲɛ na ni dɔnbolo in kɔni a diyala ne ye kosɛbɛ. Waati min n kun bɛ duuru yanni kɛlɛ ka daminɛ n tun bɛ n ka musakaw sɔrɔ ni baara in yɛrɛ de la. Dɛmɛ in hakilina bɔra baɲumankɛtɔn mun sigilen bɛ Bajangara n'an b'a fɔ a ma ko HDS ni o yɛrɛ baɲumankɛtɔn ye mun cɛ sirilen don musow olu bɛ se ka bɔ bɔlɔnw fɛ deliw la. Amadu Luge ale y'a ɲɛmɔgɔ dɔ ye an k'ale lamɛn. Pasigibaliya kɔnɔna na dɔw u ka sigiyɔrɔ bila ka na Bayangara dugu kɔnɔ donc an bɔra ka jɛkulu 3 appuyer an ye jabasiw di ka buruwɛtiw d'u ma ka dabaw d'u ma et puis ka moto 3 roues fana d'a kan. A y'a ta lajɛ an n'o ye jabaw sɛnɛ ni jabaw bɔra ka jabaw ta ka taa sugu la fana o degun b'u kan donc o de y'a to an ye société coopérative 3 ninnu ta. Ni muso kuma dogolen ninnu kɔni kɛmɛ k'u fara ɲɔgɔn kan jɛkulu la n'an b'a fɔ ma ko association walima groupement Sijani y'u ka laselikɛla ye a ka fɔla n'olu kɔni ye dɛmɛ sɔrɔ u na kɛ misali ye muso kuma dogolen minnu bɛ bɔlɔnw fɛ olu ka se ka na baara kɛ. Nafa sɔrɔbagaw kan k'u gɛlɛya walasa muso wɛrɛw ka nafa sɔrɔ kalo nata la. Yiriwali bɛ tɛmɛ an musow fɛ ni du bɛ musow bolo ka ɲɛ o la an kan ka kɛ misaliya ye muso wɛrɛw ma minnu bɔra u ka yɔrɔ la. Bajangara marabolo kɔnɔna na muso caman de kɔni bɛ yen minnu kɔni ye kɛlɛ ɲɛbɔlaw ye ni gɛlɛya b'u kan. Nin dɛmɛ sugu bɛ se ka kɛ sababu ye ni musolaka ninnu ka bolomadayɔrɔ sɔrɔ nasiraw fɛ. Tijani Wedrago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara. An bɛ taa Burkina Faso jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laɲini kɛ laɲini min senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko kɛmɛdonya tama kelen ɲɔgɔn o bɛna bɔ kɛnyɛrɛye ani foroba baarakɛlaw ka sara la wa fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye kɛmɛdonya 5 ko bɛ bin ka bɔ olu ka sara la walasa ka se ka kɛ dɛmɛ ye ka taa u ka jamana ma san ko jamana bɛ wulikajɔ
min na nin waati laban ninnu na ka kɛ ni lakanabaliya ye Burkina Faso jamana kan. Alidu Wedrago ka bɔ Bobo Julaso ale b'o kunnafoniw lase. Burkina Faso gouvernement kɛlen do ka wuli ka jɔ kɛ jatigɛ waliya kɛlɛli la. A kibaruya laban ye min ye a yirara ko sara bɛna tigɛ kɛnyɛrɛ ye ani gouvernement baarakɛlaw fɛ k'a ta janvier ni laban na. A kuma olu bɛ sigidaw bɛɛ lajɛlen na Bobo Julaso kɔnɔ. Mutamu Kani o ye kibaruya jɛnsɛnlaw ye ale ni ale bɛ ko wɔgɔbi k'a lɔn. Ne fɛ o tun bɛ se ka filɛ yɔrɔ wɛrɛ yɔrɔw ka ca yɛrɛ wari bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ min na o ka ca ka kɛ comme condition ka wari ni minnu bɛ condition wari kɛ ni sanu min bɛ suɲɛ ka bɔ Burkina Faso n'o wari ni bɛɛ kɛra ɲɔgɔn kan ale ka ca ka tɛmɛ an bɛ fɛ ka don u bɛ donna yɔrɔ min na. Yaya Luge si bi san 49 na o bɛ baara kɛ kɛyɛrɛ ye cɛkɛda dɔ la. Ale fɛ a ka kan ni sara ka tigɛ an bɛɛ lajɛlen ka se an yɛrɛ sɔrɔ joona. N'i y'a ye ko bɛ sara sɔrɔ mɔgɔ dɔw de kɛlen bɛ ka o yɛrɛ saraka ni an banna k'an ka saraw di dɔɔni tigɛ an ka sara la k'a di an laban ka sara yɛrɛ kun laban bɛ to a da fɛ donc sababu la ne fɛ sisan a ka kan u ka dɔ tigɛ sara la k'a kɛ ka kɛlɛ nin ban joona joona ka mɔgɔ jugu ninnu kɛlɛ k'o bɔ yen yani an yɛrɛ kana dɛsɛ ka sara yɛrɛ sɔrɔ. Mutamu Kani ta hakilinata la dugu gɛlɛyara fɛn caman farala fɛnw sɔngɔ kan jatigɛ waliya nin kɛlɛ sababu la ni kana saratigɛ don a tugun ale fɛ a laban bɛna kɛ ko lɔgɔbɔ ye. Fɛn caman sɔngɔ yɛlɛla comme essence ɲɔgɔn 1% ni 25% ni ko ɲɛnama lo parce que an bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ mais est-ce que an bɛna se ka muɲu ka taga fɔ kɛlɛ nin bɛ ban parce que kɛlɛ nin daminɛna a bɛna ban wagati min na an t'a lɔ o de bɛna n'a ma fɛɛrɛ sɔrɔ a la a bɛna na kɛ degun ye an bɛɛ bolo ni mɔgɔ fana bɛ sɛgɛnna kojugu wagati dɔw la hali n'o tɛ fɛ ka kuma mais wagati dɔw la a tɛna bɛn. An y'a ɲini ka baro kɛ ni syndicat ye nin saratigɛ kelen kan nka o y'a yira k'a fɔ ko kuma ti olu da fɔlɔ ni tun ye Alidu Wedrago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw an ka foli b'aw ye ko kura k'a lase aw ma ka fɔ nin ye an donnen VOA Bambara ka malikura kunnafoniw o jɛmukan ta ko filanan kɔnɔna la aw bɛ se k'an nasɔrɔ VOA ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen kan Bamakɔ n'a lamini o ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye aw bɛ se k'an nasɔrɔ VOA ka bɔlɔlɔsira kan Facebook YouTube ani Instagram. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Nigeria jamana kan. Girinkajɔla mɔgɔ ba caman de bɔra bi minnu bɛɛ lajɛlen ye chrétien diinɛmɔgɔw ye ka nisɔgoya taamaba dɔ kɛ ka taa u ka dugu la bi ntɛnɛn sɔgɔma min bɛ wele ko Jos n'a filɛ nin ye Nigeria jamana o camancɛ yan fanfɛla la ninnu bɔra nin nisɔgoya taama la ka sabu kɛ u ka tɔnden n'o ye chrétien diinɛ maa 200 ɲɔgɔn minnu bɛɛ lajɛlen fagara jɛkulu maramafɛntigiw ka dankarili wale senfɛ Noël fête o ɲɛkɔrɔla la o senfɛ a makulu dun kɛlen do k'u labɛn ni finifinw ye tuma min na u y'u kunda u ka marabolo ɲɛmɔgɔ ka ɲɛmɔgɔya so n'o ye gouverneur ye ka taa u ka kunnafoniw ni batakiw lase min dɔ bɛ tali kɛ wulikajɔ ni hakilina fɛɛrɛw kan joona Nigeria jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa ko ka basigi ani bɛn sabati Nigeria o jamana kɔnɔna la. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi an bɛ taa dugudennin dɔ la farafina gunkana la hali bi min bɛ wele ko Portland u ka jamanatigi n'o ye Seyd Abdulahi Deni ye ale sugandira bi ntɛnɛn ko kura ka bila u ka jamana fanga kunna min bɛna k'a siɲɛ 2nan ye san 5 ni makofɔlɔ in tun sugandira ka bila u ka jamana fanga kunna kabiri san 2019 waatiw jamana do min ni Nigeria min ni Somali bɛ dancɛ bɔ hakilina falen bɛnkan olu tun bɛ u ni Somali jamana cɛ min kunnafoniw y'a yira ni waati labanw na ka fɔ danbe ɲini ka sigi o taabolow la min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen dira k'a yira k'a fɔ ko ni jamana kofɔlɔ ye n'o ye Portland ye tun ye a ɲini k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ san 1998 waati kuma min na a yera k'a fɔ k'u ka jamana bɛ jati diɲɛ jamanabaw fɛ nafoloko nasiraw fɛ tajiko fan fɛ hali bi an bɛ na ni kunnafoniw ye Ameriki jamana kan yan Ameriki jamana ka lakanaso o ɲɛmɔgɔba filanan ni a bɛ wele ko Lloyd Austin a yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ale ladalen do dɔgɔtɔrɔso la ni makofɔlɔ n'a tun kan ka baara daminɛ janvier kalo tile 2 a yirala k'a fɔ ko o kunnafoniw bɛɛ lajɛlen baaraw bɔra a ma ka sabu kɛ a ka kɛnɛya ko ye min kunnafoniw dira CNN o jabarani so
o kunnafoni di so fɛ kunu kari Moribo Dambele VOA tɔgɔla ka bɔ Washington ale b'o kunnafoni di ama. Ameriki jamana ka sardasuw ka minisiri ɲɛmɔgɔ dankan Kathleen Hicks ko ale kun t'a kalama tile 2 kɔnɔna la sankura daminɛ la sardasuw ka minisiri u ka ladali la u ka National Wall Read o dɔgɔtɔrɔso la ni laseli kɛra CNN fɛ u ye sardasuw ka ɲɛmɔgɔ 2 fɔ minnu bugunatigɛ ma sɔn ka fɔ kunnafoniw ya minnu dira Reuters ma n'u ye Ameriki jamana ka ɲɛmɔgɔ dɔ fɔ mun ma sɔn a tɔgɔ ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden a bɔra ni kalama dɔrɔn alamusadon wulafɛla fɛ Pentagon ni o ye sardasuw ka cakɛda so ye Ameriki kɔnɔna la ye laseli kɛ taridon ko Austin ni o ye sardasuw ka minisiri tɔgɔ ye kumana o dugusajɛ o wulafɛla la ni Joe Biden ye Lloyd Austin ale de bena choice Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden kɔfɛ ɲɛmɔgɔya hukumu kɔnɔna la Ameriki sardasuw ka tagabolo la ani a ka baara a b'a jagoya k'a fɔ ko a kan ka sɔrɔ wagati bɛɛ yaasa a ka se ka jaabili kɛ ni kara binna Ameriki jamana ka foroba lakanako kan Lloyd Austin ni san 70 don ye jaabili kɛ sibiridon ko a b'i jɔ ni ko in fɛn mana bɔ a la o bɛɛ kɔrɔ ni o ye a ka ladali ye dɔgɔtɔrɔso la ni a ma mɔgɔ ma bɔ a kalama joonɛ ani a ka ladali kun fɛnɛ ma piripiri latigɛ Pentagon o ka kuma latɛmɛna dɔ y'a yira k'a fɔ ko Austin ko a dalen do dɔgɔtɔrɔso la hali bi ko wa a bɛ kan k'a yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni Pentagon y'a da a kan fɛnɛ ko Austin ko ani Hicks sardasuw ka kɛlɛmasa ɲɛmɔgɔ General Charles Q. Brown ani o fana ka ɲɛmɔgɔ ko a n'olu bɛɛ kun bɛ ɲɔgɔn kalama mais a ma piripiri latigɛ a bɛna bɔ dɔgɔtɔrɔso la wagati min na Ameriki jamana ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiri Anthony Blinken ye laseli kɛ karidon ko ale fɛnɛ kun tɛ a ka banako kalama ko ka sɔrɔ ale ni Lloyd Austin kumana dɔgɔkun tɛmɛnen ko ne kɔni kɔrɔtɔlen don a ka se ka kɛnɛya ka na an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni Blinken ka kuma la. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. hali bi an bɛ to ni kunnafoniw ye diɲɛ ɲɛfɛ a yirala k'a fɔ Ameriki jamana ka ciladen n'o ye Anthony Blinken ye sera kunu kari Jordani ani Qatar jamana ka kumaɲɔgɔnya barosigi o bɛ ka don jamana ɲɛmɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa ko ka se ka fɛɛrɛ teliman sɔrɔ ka kɛɲɛ ni kɛlɛ ye min bɛ senna Israel jamana finitigiw ani Hamasi ka finitigijɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ bande Gaza kɔnɔ Kayatu Traore VOA tɔgɔla ale b'o lase. Ni ye Anthony Blinken ka taama 4nan ye a yɔrɔ la kabini banisirala ni Hamas cɛla fitinɛ daminɛna octobre kalo tile 7 la san 2023 waati la l'Ameriki kɔkan ko kotigi ye laɲini kɛ u fɛ ko ka cogoya bɛɛ lajɛlen de kɛ ka dɔbɔ kɛlɛ ni barika la min kɛlen bɛ fitinɛ kun wɛrɛw ye sababu ye Cisjordanie, Liban, Syrie, Irak ani Hutu siyaw olu ka ɲamakili ye ka kɛ binkani waleya dɔw kan kɔgɔjisiraw fɛ Mer Rouge kan. L'Ameriki ka lasigiden Yemen jamana kan Tim Lander King tara fara Anthony Blinken kan waati la Washington bɛ ka dɛmɛw laɲini kɛ a yɔrɔ la yaasa ka Hutu minnu tugulen bɛ Iran jamana la ka dankariliw kɔgɔjisiraw fɛ sanni feere jikan sisikulunbaw kan kunbɛn Hutu siya ninnu ka nin waleya ninnu bɛ ka dan de kari duniya kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la se tɛ minnu ye ka kɔrɔ ka fara Yemen ani Gaza taw kan Anthony Blinken ka laseliw la karidon na Qatar ne a sɛbɛntiyali ye k'a fɔ ko a ye gɛlɛyaba de bila kɔgɔjitamasiraw kan ne kɛmɛdɔya 20 ɲɔgɔnna ye duniya gun kan kaban l'Ameriki kɔkan ko kotigi Anthony Blinken ye laseliw kɛ karidon na Jordanie masakɛ ye k'a fɔ ko l'Ameriki tɛna sɔn cogoya si de la Palestine jama ka a sigiyɔrɔ bila force la a ka kɔkan ko ɲɛnabɔli taama min kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa kuma Gaza siniɲɛsugu kan Anthony Blinken bɛna bi tile tɔ kɛ Liban sini tarata la ani banisirala marabagaw kan ka tɔnsigi kɛ a ye laseli kɛ karidon na k'a fɔ ko a bɛna sivilu ka lakanali tabolo jɔyɔrɔ olu da yira banisirala marakɛla ninnu na ne Washington ka ban yirali ye ka kɛɲɛ ni Palestine jama gɛnni ye ka bɔ Gaza kɔnɔna na laɲini min kɛra banisirala gouvernement mɔgɔ dɔw fɛ ka ban. Ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di
a bɛ jamana kunnafoni di a bɛ duniya fɛrɛkɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma arajo la an b'a lamɛn an bɛ ministrew ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Farafina gunkana dolantanba min bɛ wele ko Coupe d'Afrique des Nations o ka yan ka daminɛ sibiri natɔ n'o bɛ bɛn janvier kalo tile 13 ma Côte d'Ivoire jamana kan min bɛna k'a ta ko 34 ye Moribo Danbele ale b'o kunnafoniw lase an ma ni waati in na. Ko di lɔgɔ fiyɛ la Abidjan, Mali, Sénégal ani Abidjan jura minnu bɛ yen bɛɛ dagalen don i ka ntolantakulu kɔfɛ. Dɔ ko Côte d'Ivoire ale bɛna Mali ci final la kelen i kanto o tɛ se ka kɛ Sénégal de bɛna a kɛ. Yani nin janjo in daminɛli cɛ sibiridon Côte d'Ivoire ani Guinée Bissau damu kɔni o fanga de bɛ bonya la ka taa don o don. Ni Abidjan ka caman sirannen don k'a fɔ mobiliw bɛna caya balontandenw na ka d'a kan circulation bɛ ten kɔrɔlen caman y'a jira k'a fɔ olu kɔni u nisɔndiyalen don ko nin bɛna kɛ ɲɛnajɛba de bɛɛ bolo. Côte d'Ivoire damu ani hɛrɛ kɔnɔna la Lassina Kanta ni ale ye Côte d'Ivoire kɔkɔrɔmadonbaga dɔ ni san 21 don ko ale bɛ fɛ ka taa balɔntanyɔrɔ la wa damu a tɛmɛnen don Abidjan fɛnɛ kan a ko ale ma deli ka taa Coupe d'Afrique balɔntan na ko ale kɔni a bɛ Ala fo bi ko wa a tɛna balɔntan fosi jɛ a ye nin lase AFP ma Umar Doumbia ni ale ye mécanicien mun sigilen bɛ Bouaké ni Burkina Faso ani Algérie olu kan ka jouer. Côte d'Ivoire a ye farafina selantɔn tan jɔnjɔnba a y'a labɛn siɲɛ kelen dɔrɔn san 1984 k'o ye wagati wɛrɛ ye. O wagati la équipe 8 dɔrɔn de tun bɛ yen ka sɔrɔ bi équipe 24 de b'a la. Faba kɔnɔna la ballon jɛmanw a sɛbɛnnen d'u kan ko Aquaba ni o kɔrɔ ye ko aw danse a ka kan na i bɛ nin ye fan bɛɛ plateau ani u ka majamu yelen minnu fɛnɛ sɛbɛnnen don ni a bɛ Côte d'Ivoire kan ntolantakulu éléphant a b'olu janjo kɛ. Sugufiyɛw la jura minnu bɛ yen ni olu b'u ka yirimɔgɔninw feere ani finiw ni tile laban ninnu na ani balɔntanaw ka mayo o kɔni bɛ feere an'u ka minɛ wɛrɛw ni balɔntankulu 24 u makɔnɔnen don dugu 5 de la Abidjan kɔfɛ ani balɔntanyɔrɔ 2 équipew tilalen don Yamoussoukro, Bouaké, San Pedro, Korogo u ni ɲɔgɔn cɛ ko an ka wuli ka kani kɔkɔrɔma don a ka kɛ nisɔndiyaba ye a ka kɛ denmisɛnninw ka nisɔndiyaba ye wa Côte d'Ivoire ka jatigiya ani badenya ni laseli kɛra jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Dramane Ouattara fɛ a ka sankura laseli kɔnɔna la. Final ni ale kan ka kɛ février kalo tile 11 jɔnjɔn mun taara san 2021 Sénégal fɛ a dayɛlɛlen don kosɛbɛ. Côte d'Ivoire ka éléphant samaw olu ye jɔnjɔn sɔrɔ a la siɲɛ 2 san 1992 ani san 2015. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sallam. Sharif Usman Madana Haidara Kando ka wele da Mali dembe ani jembe fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Mana an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala ko hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bi diɲɛ dilan bi bɛn de don. Ala ka bɛn sabati, Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan. Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. Ka da ni kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an ka jɛ an k'o lamɛn. Farafina serantolontan cɛ kɔrɔbalenw ka ɲɔgɔn kunbɛba min kɛnɛ bɛna sigi Côte d'Ivoire kaw fɛ yen ni janvier kalo tile 13 nata ka taa bila février kalo nata tile 11 Coupe d'Afrique des Nations ko don a labɛnniw hukumu kɔnɔ Mali bɛ Guinée Bissau bisimila badenya serantolontan ɲɔgɔndan dɔ la a bolodalen don ka bila sibiri janvier kalo tile 6 la stade du 26 mars la Bamakɔ ni nɛgɛ 19 dana gosira a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ badenya ɲɔgɔndan laban don Mali bɛna min tan ka sɔrɔ ka Côte d'Ivoire sira ta janvier kalo tile 11 nata san 2024 na Mali ni Guinée Bissau ka badenya serantolontan ɲɔgɔndan bɛna kɛ sifilɛ belebele ye n'i b'a dɔn ko Côte d'Ivoire jatigi ni Guinée Bissau de bɛna CAN korolum karili ɲɔgɔndan tan janvier kalo tile 13 nata o de la a ɲɔgɔndan nafan ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ wa jamana fila ninnu ma minnu bɛna u niyɔrɔ ta CAN in kɛnɛ kan
mali forobatɔn degeli karamɔgɔ erik sekushel ka cɛden caaman be bamakɔ kabini desanburu kalo tɛmɛnen tile 17 mali ni guinée bisaw ka badenya senatɔlɔntan ɲɔgɔndan in be ka labɛn kosɛbɛ mali senatɔlɔntan fédération fan fɛ kabini desanburu kalo tɛmɛnen tile 19 a ye biyew sɔngɔw fɔ vvip n'o ye maaba kulu fɔlɔ ye mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen donsara sefa wari 20,000 biye vip n'o ye maaba kulu filanan ye mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen o donsara sefa wari 10,000 chaise zone a ex orange mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen donsara sefa wari 2,000 chaise zone b ex bleu mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen donsara sefa wari 1,000 chaise gradin o donsara mɔgɔ kelen sefa wari 200 mali ni guinée bisaw ka badenya ɲɔgɔndan in bena kɛ sababu ye ni samata sɛgɛw supportɛrw bena ta k'an bɛ di senatɔlɔntanaw ma yanni u ka cote d'ivoire sira ta hali n'a y'a sɔrɔ maliden caaman de bena ye senkɔrɔmadondoli la cote d'ivoire kɛnɛ kan mali farikolo ɲɛnajɛ minisiriso bena ta ni supportɛr mɔgɔ 1000 boɲɔngo ye cote d'ivoire kɛnɛ kan o sen tɛ malidenw na minnu bena ta n'u yɛrɛ ye ka da kan senatɔlɔntan ka d'u ye fɔɔ k'a fɔ a to ten a ka ja a be ka tan cote d'ivoire jamana kan min ni mali be dancɛ bɔ voa banbara tɔgɔla bamakɔ Siaka Traoré kala seli do. Laseli min bena mɛn aw fɛ nin bɔra colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Abe sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye a ma fɔ ka taa marifa ta a ma fɔ ka dɔwɛrɛ kɛ aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de i bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la dogo don k'a don aw ka du kɔnɔ mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw ba kun fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn bɛɛ filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye colonel Mariam Sagara ka lafi. balimaw a y'a faamu cogo min na ne de bena dansigi kɛ aw ka bi malikura kunnafoniw na min labɛnna seko aw ka cɛjan Cheick Thierno fɛ an ka nɛgɛw karafe tun bɛ Volarish bolo a lasera aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛɛ waati wɛrɛ. Façonné